ne kɔrɔw ne dɔgɔw an b'aw ka Mali kunnafoni plateau de sanfɛ an y'o de fɔ ko yɛlɛ tɛ k'aw negela ye a t'an k'an ka émission mandi bɛ yan n'o ye yɛlɛ waati ye n'o bɛ bila chaque lundi à partir de 18h humoriste b'an bolo yan a musoman fara cɛman kan u bɛ n'aw layɛlɛ fo dɔ k'a ɲin tɔmɔ duguma o tɛ yan ne terikɛ o don kan jumɛn bɛ yen ko ka fisa ne terimuso ça va kan jumɛn b'aw da kan foyi tɛ aw b'a kan dɔɔni e yɛrɛ n'i ka suurinu i ka fiɲadi kana yɛlɛ sa n'i ye nin kɛ dɔrɔn an ka caméraman bɛ sari parce que a filɛ muso de ka d'ale ye kana yɛlɛ dɛ parce que a ka mariage tɔ man jan yan'a ka n'a ban muso la a b'a kɛ dɛ caméraman bɛ sɔn ko bɛɛ ma a kun kan ka ne de furu a taara dɔ wɛrɛ furu ok an ma daminɛ gauche droite a y'an taa musow fɛ hali n'a sɔrɔ o de bɛ gauche la an bɛ taga yen nɔ de o ma bɛn e ma o bɛnna ma n'aw bila yɔrɔ min ne bɛ o e bɛ yen ni muso y'a bila yɔrɔ min dɔrɔn ne b'o yɔrɔ la e b'o yɔrɔ la ok problème t'a la joli kan jumɛn b'i da ayiwa i kanubagaw bɛ k'i lajɛ awɔ Mali kunnafoni kanubagaw bɛ k'i lajɛ k'i tɔgɔ n'i jamu f'u ɲɛna ok ani ɲankuma o bɛɛ lajɛlen ni wagati an bɛ foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma ne tɔgɔ ye Koninba Watara dite Mama Lagare mais comédie la an bɛ wele Lagare de i bɛ wele Lagare Mama Lagare kan jumɛn b'i da i ma dɔn tɔgɔnin ka di sa kan foyi tɛ wala i tɔgɔnin ka di trop donc comédie la u b'i wele ko Lagare ok an tɛna bɔbɔkɛ fɛ yen bɔbɔkɛ kan jumɛn b'i da bon kan foyi tɛ n na bamanankan fugulan yɛrɛ b'a di dɛ fugulan wa o to yen kana mago la kana mago la o to yen n y'a to yen ayiwa i kanubagaw bɛ k'i lajɛ k'i tɔgɔ n'i jamu f'u ɲɛna ko kanubaga cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen salamu aleykum waleykum salam ko ne tɔgɔ Abdulayi n jamu o ye Kulubali nom de comédie c'est Yaro Wamba voilà waaw Yaro Wamba depuis ne ye bɔbɔkan fɔla ne y'a dɔn k'e ye Yaro de ko dɛ awɔ hali ni ye kuma togo ye i b'a dɔn kan jumɛn b'i da non ko ka fisa an bɛ segin ka na Lagare fɛ yen Lagare an bɛna ɲininkali damadamani tɛnku i la n'a tɛ kɛ baasi ye Lagare yalima nin ye san joli nin baara in kɔnɔ bon nin ye ne san 4 de ye i san 4 waaw tiɲɛna i ye dɔ k'a kɔnɔna na i bɛ nin baara in kɔnɔ nin y'a san 4 ye yalima i y'a école kɛ ou bien i ma école kɛ ayi non ma école kɛ i ma école kɛ waaw mais ni Yaro bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ ni Yaro bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw kɛlen don ka troupe dɔ sigi aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ troupe min na aw ka troupe tɔgɔ o tɔgɔ Nisɔndiya show Nisɔndiya show tiɲɛna ye nisɔndiya ye minɛ n y'a dɔn foyi tɛ kɛ nisɔndiya dɔrɔn mais depuis e donna baara in kɔnɔ e ma deli ka a miiri tile kelen k'i jɔ ko n ka taga école kɛ yan bon n y'a miiri i y'a miiri mais munna i ma taa kɛ i bɛ sira la ka taa o bɛ k'i kɔnɔ dɛ k'i ka na joona surtout e yɛrɛ nisɔn ka di cogo min na halisa Ala k'i ka baara Ala ka tagabolo ɲuman d'i ma Ala k'i bolo mɛn a la i k'a bila a kɔrɔ i kana bila bana ye Yaro o kɛlen don an bɛ na e fɛ yan a bɛna ne fɛ wa a bɛna ne sɔrɔ yan i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Lagare ɲɛna an bɛna i fana ɲininka o ɲininkali kelenw de don yalima ni i san joli nin baara in kɔnɔ bon nin ne san 4 de y'a kɔnɔ i san 4 voilà waaw mais i san 4 bɛ baara in kɔnɔna na i ye formation dɔ kɛ baara in na bon Ala ko tiɲɛ ma formation kɛ fɔlɔ mun na i m'o kɛ bon n b'a sira kan i b'a sira kan bientôt i bɛ taa n'i y'o kɛ o bɛ dɔ fara dɔntaw kan o tɛ yan n'Ala sɔnna ma ok Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Ala ka haminankow bɛɛ nɔgɔya an y'o de fɔ Mali kunnafoni kanubagaw kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina ni anw ka émission mandi ye n'o ye yɛlɛ waati chaque lundi n'ale bɛ bila à partir de 18h an bɛna Lagare joli fɛ yen Lagare yala kana to ka nin yɛlɛ ninnu kɛ sa ko ni nin ne bɛ sa de i n'i ka suuriniw kan jumɛn b'i da Lagare yalima depuis i donna nin baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la bon ne gɛlɛya sɔrɔ ma gɛlɛya sɔrɔ parce que ni fɛn min ka di ye hali n'i ye gɛlɛya sɔrɔ i t'o juguya dɔn o ye tiɲɛ ye mais i n'i somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yalima somɔgɔw tun ye kɛlen don ka a baara gɛlɛya i bolo dɔɔni du kɔnɔ awɔ somɔgɔw y'a gɛlɛya bon somɔgɔw a tun man d'olu ye yɛrɛ mais mama kɔni a ka d'u ye yɛrɛ de vraiment
parce que depuis don min na n y'a f'a ɲɛna n ko comédie de kɔni ka di ne ye a ka di ne a ko n ma ko ni n ka hɛrɛ bɛ mun na dɔrɔn Ala k'o nɔgɔya n ye donc ale m'a gɛlɛya ne fana continuer na n'a ye parce que a ka di n ye komi ne fana ye Lagare ni ye min fɔ a ye a tɛ ban an bɛ sa Lagare ko de la Lagarew Lagare ko de don ou bien ayiwa n'o digira min na o bɛ kɛ Lagare ye dɛ yɔrɔ de an bɛna siraw yɛlɛma k'u kɛ Lagare a banna an ma mɔgɔ si de balo ka kɛ Lagare ye Lagare yalima ni mɔgɔw y'aw wele aw ka t'u ka événement na aw bɛ taga ni mɔgɔw y'an wele an bɛ taa aw bɛ taa ok i m'a fɔ k'aw ka fɛn troupe tɔgɔ la nisɔndiya show ok an bɛna hakili to a la n'Ala ni kira sɔnn'a ma i y'a mɛn mais aw ye video dɔw kɛ caman kɛ an ye video caman kɛ yɛrɛ de u bɛ YouTube kan ou bien u bɛ YouTube kan ok d'accord Yaro voilà kan jumɛn bɛ da je suis là tu es là ou bien tu es là je suis là tu es là ouais a est-ce que a tɛ fɔ muso de ma la k'a fɔ cɛ ma le ouais a bɛ fɔ cɛ de ma ko le k'a fɔ muso ma ko la donc tu es le non oui je suis le ok Yaro ouais ça va Dieu merci voilà Yaro depuis donna nin baara in kɔnɔ i bɛ se k'i da don i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ k'o dɔɔni fɔ an ye bon ni difficulté caman sɔrɔ i n'a fɔ c'est à dire baara in kɔnɔna ka dun o ye tiɲɛ a kɔnɔna ka dun trop k'a daminɛ sonorisation ko la kana daminɛ mouvement na parce que tu sais i b'a dɔn diɲɛnatigɛ la fɛn bɛɛ daminɛ ka gɛlɛn quoi fɛn bɛɛ daminɛ fila a ka gɛlɛn trop parce que ko yɛrɛ fila n'a daminɛ ma gɛlɛya dɔrɔn a tɛna nɔgɔya quoi i sigi ɲɛmɛ ko la k'a daminɛ parce que le moment k'an bɛ comédie daminɛ an y'a daminɛ ni téléphone de d'abord bi na an bɛ Ala fo k'a barikada an bɛ ka kɛ ni caméraw ye mais hali bi an bɛ dɛmɛ ɲini pour que an ka se ka sonorisation sɔrɔ hali bi an ka se ka Mali comédie an ka avancer o ka d'an ye difficulté a ka ca mais ni ko n bɛna n da don a la sisan sini sɔgɔma a b'an sɔrɔ a kuma la quoi ne ni Ala wa i bɛ fitinin dɔrɔn fɔ an ye o tɛ ka fitinin fɔ i y'a ye ko ne ka fitinin fɔ ok bon ça dépend ne bɛ comédie daminɛ yɔrɔ min ani ne yɛrɛ tun bɛ mun yɛrɛ tun bɛ ne produit c'est à dire village en village dugu ni dugu de tun don ne tun bɛ bɔ n sen na donc ka to fo o dugu in na parce que bolifɛn tɛ n bolo même ni prestation bɛ yen a bɛ n wele sufɛ kan to bulo wɛrɛ la n bɛ prestation n bɛ bulo in to yen ka to prestation in na en tout cas n tun bɛ taa n sen na difficulté caman c'est trop a ka ca mais aw ka famille na yalima gɛlɛya tun b'i kan yen nɔ baara in kɔnɔna na bon famille la wa bon Ala ko tiɲɛ famille la gɛlɛyaba de tun bɛ n kan parce que parents tun ma sɔn mais olu yɛrɛ nana ta k'a lajɛ diɲɛnatigɛ la jɔn bɛɛ n'i da kan jɔn bɛɛ n'i da kan o y'a ye bon c'est à dire baara in yɛrɛ ka di ne ye baara in kanu bon o kama u yɛrɛ u ma difficulté don a la o yɔrɔ la tuguni bon ko n den c'est à dire ni baara in b'i nafa n'i nafala n b'a la a kɛ k'a ta o yɔrɔ la fo bi n b'a la halisa Ala ka hakilina ɲuman amina rabi Ala ka duwawu minɛ ami Ala ka baara in labanko ɲuman d'a ma sinon a kɔnɔna ma nɔgɔn dɛ non a ka dun a kɔnɔna ma nɔgɔn yɛrɛ i yɛrɛ b'a kalama walahi n bɛ dɔɔnin kalama la mais Ala bɛna a bɛɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna ma Lagare joli halisa ma tila i la dɛ n bɛ segin ka na i ma tuguni Lagare yalima e bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ théâtre comédie in kɔnɔna ye bon n tun bɛ baara wɛrɛ kɛ n tun bɛ kun dilan kɛ parce que kun dilan ka di depuis fitinin kɔrɔmuso de tun b'o kɛ donc n bɛ to ka to ale kɛrɛfɛ fo n nana se o la yɛrɛ mais comédie ni fɛnɛ kanu nana diya n ye kojugu hali yɛrɛ de nana diya n ye ka tɛmɛ kun dilan kan donc i ye kun dilan bila wa kun dilan bila ni mɔgɔ min ko n ka kunkolo dilan ko n sen bɛ funu vraiment i ta y'i jo ye donc comédie de nana diya n ye hali yɛrɛ de nana diya n ye donc ne kun dilan fɛnɛ mais n bɛ n kɔrɔmuso de kunkolo dilan kuma kelen kelenninw na ne yɛrɛ bɛna taa i bɛ ne ta in yɛrɛ pusiw ta problème foyi t'a la n y'a mɛn awɔ ka yɛrɛ pusi ta cogo di Alasa tɛ wa o do kɛ a tɛ se ka ale b'o ta cogo di
Yaro ni mɔgɔw b'u ka mɔgɔ sɛbɛn kuma la i da bɔ a la quoi parce que kuma ɲɛnama tɛna bɔ i da kɔnɔ ne ma kun a fɔra k'an bɛna ta ka taa n'a ye de ah d'accord a buruti in sigilen na ye merci beaucoup voilà Lagare yalima e hakilina ye mun ye sisan denmisɛnninw ka comédie ko kan bon ne hakilina ye mun ye parce que a ma nɔgɔn comédie ma nɔgɔn dɛ n'i t'a la i t'a dɔn gɛlɛya min b'a la n'i donna na i b'o dɔn donc ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna an ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la i n'a fɔ minnu b'a dɔn an ka gɛrɛ olu la an ka ɲɛɲini halisa parce que art kɔnɔna ka dun a tɛ dɔn ka ban yɛrɛ a kɔnɔna ka dun donc ne b'o de fɔ denmisɛnninw ɲɛna an ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la an tɛ minnu dɔn u ka a ɲɛf'an ye o de bɛ ne bolo ka fɔ denmisɛnninw ɲɛna. O de b'i bolo voilà merci bon Lagare o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen yalima projet labɛnnen dɔ b'i bolo dans le futur don n'a nataw la i kɛlen don ka mun de labɛn i n'a komi théâtre kɔnɔna na. bon n kɛlen don ka fɛn dɔw labɛn mais an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka ko in taa ɲɛfɛ parce que halisa an bɛ dugawu de kɛ quoi Ala ka taa ɲɛ a ma nɔgɔn Ala ka haminankow bɛɛ nɔgɔya amina yɛrɛ bi an y'o de fɔ k'an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ka fanuw mɛn o bɛ k'an lajɛ diɲɛ don o don olu de bɛ courage don an na k'an ka nin baara in kɛ an bɛ foli belebeleba don olu ma olu tɛ sigiyɔrɔ la sabula mɔgɔ i tɛ kɛ fosi ye ni mɔgɔw yɛrɛ tɛ o tɛ tiɲɛ ye an ka émission n'ale bɛ bila chaque lundi à partir de 18h sur YouTube Yaro an tɛ na ye fin ne bɛ yan ne ko k'aw bɛ taa aw bɛ kala ne sɔrɔ yan an ma taa ko an bɛ yan kɛlɛtigɛ de ka d'ale bon ni kɛlɛtigɛ kɔni ka di ye i kɔni ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ yan minnu kɔkɔlen don ne kɔni Ala tiɲɛna ne tɛ se kɛlɛ la Lagare tɛ se kɛlɛ la mais mɔgɔ bɛ yan min kɔkɔlen don nin ye a sigilen filɛ yan fɛ e tɛ siran a bɛ k'o fɔ k'a ɲɛsin ma a fɔ cameraman i ɲɛ sin ale fɛ k'a fɔ cameraman wolo anw de b'a la yan nɔ e bɛ se ka camera wɛrɛ wolo e m'a fɔ k'e tɛ siran mɔgɔ ɲɛ yan cameraman kalan na Ala kama kalan na bon i b'a dɔn i bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ cameraman sigilen don bɔda de la e ɲɛ e bɛ ka ɲinɛ o de fana kɔ ale b'a ka baara la a tɛ da la ne ɲɛ a b'a ka baara la bon n'an tilala i bɛ bɔ da dɔ fɛ ne kɔni b'a dɔn da kɔni bɛ kɛ fila ye yan nɔ bi ne b'a dɔn ne balimamuso dɔw bɛ o John o bɛ ne dɛmɛ assistante ya ok assistante a bɛ ne dɛmɛ o funa y'i to ye parce que o ye muso ye o kama bon cɛ fana ka muso bonya o kama a bɛ n to yen kɛ donc e b'i ka dabaniya kɛ k'a sɔrɔ kisɛ tɛ e ka jaba la ne ma ka dabaniya kɛ mais ne ma kɛ dara o cameraman b'a ka baara la an bɛɛ de bɛ yan kɔnɔna in na an bɛɛ de bɛ yan n ko a bɛ mɔgɔ bila k'u la voilà Yaro ouais ayiwa i ka fanu ko k'u bɛ fɛ ka yɛlɛ dɛ fanu b'a fɛ ka yɛlɛ wa u bɛ fɛ ka yɛlɛ fanu aw b'a fɛ ka yɛlɛ wa fanu bɛna yɛlɛ awɔ k'i k'u layɛlɛ ok d'accord Lagare i b'a dɔn ne y'a fɔ e ɲɛna o ne m'a fɔ e ɲɛna ko à 5h du matin ka wuli k'e bɛ taa sugu la wa ni ma taa na san joona dumuni bɛ mɔ cogo di sa e ka kuma ka ca i y'a ye c'est à dire e bɛ se ka taa sugu la 5h du matin cogo di 5h wa 5h du matin mais heure lajɛ kɛ 5h du matin de bɛ yen ayi 5h tɛ heure lajɛ kɛ o tuma i tɛ heure fɛnɛ dɔn wa tɛ 5h du matin ye wa e bɛ taa 11h halisa ko 5h du matin e yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ la wuli ka bɔ sugu la wa o bɛ se ka kɛ cogo di ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la ne tɔɔrɔ la bi ne tɔɔrɔ la sini ka tɔɔrɔ n'i ma sabali ne b'i furu san ne ni Ala ou bien n ka n yɛrɛ furu san o bɛ se ka muso furu ka kɛra e kɛra jaba ye fa de b'i la wa ne ka kuma i ka kuma ah bon e bɛ se ka taa sugu la cogo di à 5h du matin 5h tɛ sa e yɛrɛ fɛnɛ sa heure le sa n ko 11 de bɛ yen nɔ muso bɛ taa sugu la 5h du matin cogo di ah nin furu in yɛrɛ ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la wala ne tɔɔrɔ la furu in na mɛ kasi tɔɔrɔ la yɛrɛ de 11h ni dumuni ma mɔ joona i bɛ tila ka kuma kana kasi y'a mɛn n jo t'a la n y'a mɛn ni n ko ten heure ka di ye taa sugu la o heure la kana kasi y'a mɛn ne kasira ne bɛna kasi parce que ni Lagare tora ka kasi kana kasi kana kasi parce que n'aw tora ka kasi dɔrɔn ne bɛ kasi de kana kasi ɲinɛ bɛ sogo la o ok ayi an ko fili mini yan fɛ hali n'a fɔra ko ne bɛ n tɛgɛ cɛ tigɛ an ko fili yan fɛ e bɛ dɔw la
an fila de don kelen an kuma fili mɔgɔ minnu bɛ da la an kuma fili filolu kan an ka ci ne tɛna ci ale bɛna ne bila kura de parce que ne b'a dɔn kare bɛ da la funɛ ka di sen don la lagare ale de ma fɔ jɔrɔlen don min ma ɲɛ da la ne b'a ɲɛ da la b'o dɔn wala yaro mun bɛ da la ne b'o dɔn min bɛ da la i b'o dɔn a c'est ton ami ayi kana na somɔgɔ ɲini ya kɛ i ti mɔgɔ si de dɔn yan nɔ yaro i tɛ mɔgɔ si dɔn yan i tɛ mɔgɔ si dɔn yan teriya tɛ ɲini ne bɛ ka sira wɛrɛ n'i bugɔ a b'i faga yan bi mɔgɔ si tɛ ne kɔni b'a dɔn ne terikɛ don jɛnatigɛ la ni mɔgɔ kɔni ye ɲɔgɔn ye kaban dɔrɔn o ye terikɛ de ye o to k'an kun ko gɛlɛya ta ayiwa o tɛ somɔgɔ ɲini daminɛ ne ye somɔgɔ ɲini i y'a daminɛ wa yaro a y'a daminɛ wa a m'a da a ma foyi kɛ yan nɔ a ma foyi kɛ yan nɔ a fɔ k'i bɛ ka siran siɲɛ kelen an ka bɔ dɔrɔn i b'a bila n tɛgɛ la wa kam kɛ jɔn min'o bara i tɛgɛ la i sigi ni ɲɛ i bolo i ko segu taga sira ala ka barika bɛɛ la wala yaro ouais kan jumɛn b'i da a ka fisa halisa an bɛna ɲininkali dɔw tɛnku la n'a tɛ kɛ basi ye basi t'a la o yaro yalima i kɛlen don ka projet dɔw labɛn comédie kɔnɔna na projet awɔ bon projet bɛ yen projet an kɛlen bɛ ka projet caman de labɛn comme Lagare y'a f'i ye cogo min awɔ on est groupe on est en train de travailler ensemble projet caman bɛ dans les jours à venir pour faire seulement an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn projet ninnu ala bɛ se k'an dɛmɛ ka projet ninnu kɛ cogo min an ka kɛ ten tɔ sinon projet ninnu ko man nɔgɔn dɛ donc fond de ka gɛlɛn i kunkolo ka kɛnɛ kunkolo ka kɛnɛ donc fond ko de don voilà tu vois ok fond ko b'a la trop ayiwa fond ko b'a la ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala ka minanko bɛɛ nɔgɔya n'ala ni kira sɔnna ma fɛn min ka di i bɛ nɔbɔ o de la a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yaro yalima e bɛ folikan jumɛn lase i ɲɔgɔnna humorisiw ma comme les comédiens awɔ n kan ka folikan min lase comédiens ma wa bon Mali comédiens ne fɛ an bɛɛ lajɛlen de kelen ye o ye tiɲɛ an bɛ ɲɔgɔn minɛ ka baro kɛ walasa jamana in bɛ se ka avancer awɔ jamana tɔw b'an ye cogo min an fana ka ɲini ka tɛmɛ o la ten tɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ foli bila an kɔrɔkɛw ma dan tɛ foli min na parce que an wulila ka se an kɔrɔkɛ caman ma minnu y'an dɛmɛ vraiment o ye bonya dɔ ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na voilà ne b'o folikan la fɔ ka s'u ma parce que diɲɛlatigɛ la n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min diɲɛlatigɛ fara ko ma nɔgɔn a ko ma nɔgɔn ni dɔ b'i ɲɛ yali i k'o sɔrɔ i n'o ka baara kɛ a ma nɔgɔn dɛ mais mɔgɔ min b'a to a yɛrɛ la k'a fɔ ko n bɛ nin ɲɛ ka kala k'a dɛmɛ vraiment o ni foli ka kan dan tɛ foli mun na an b'a fɔ hali bi kɔrɔw aw merci beaucoup hali bi a barikaw ka bonyara voilà ayiwa k'an b'an kɔrɔw fo olu minnu bɛ anw jukɔrɔma tintin yaasa an fana bɛ se ka tɛmɛ u la cogo min na foli belebeleba ye olu yɛrɛ ta ye o tɛ tiɲɛ ye olu fana b'a dɔn n'anw ye donc na olu fana bɛ k'an jukɔrɔma tintin an kana ɲinɛ u kɔ an k'o wale ɲuman dɔn yaro halisa an ma tila i la dɛ e bɛna anw layɛlɛ tuguni an t'o yɛlɛ in kɛ an k'o kɛ k'an ka plateau kun cɛ donc k'o yɛlɛ kɛ ka plateau kun cɛ wa e ko k'o yɛlɛ de kɛ ka plateau kun cɛ Lagare ka kuma ni Lagare kumana ne bɛna kuma Lagare kɛ ka kuma ni ɲini Lagare fɛ ne bɛ kuma ayiwa aw furu in ka di dɛ furu ka di dɛ e dun bala k'e b'i yɛrɛ furu sa e ma bɔ ne tɛna n yɛrɛ furu ne tɔɔrɔlen don don o don e ko furu ka di keleya b'a la keleya b'a la o t'a filanan Lagare ni cɛ ma i ma jaune a ka fini na i jɔ sa i jɔ ni cɛ ma kɛlɛya muso nɔfɛ est-ce que a b'a fɛ wa a ka di n ye de o de kama n bɛ keleya la o de kama i bɛ keleya mais keleya mana juguya ka se degré dɔ la i b'a kalama ko laban ye mun ye e t'o dɔn o laban ye jumɛn ne t'o dɔn ɲɛngoya wa ne ta tɛ ɲɛngoya ne ta ye n ta ka di n ye de e ta ka di ye n ta ka di ye mais ne ta tɛ ɲɛngoya ye ayiwa Lagare yarɔ ko ne ka jɛ ɲini de fɛ dɛ ko ni e sɔnna dɔrɔn k'ale bɛ sɔn ne sɔnna Lagare k'ale sɔnna yaro Lagare sɔnna wa Lagare ye permission di wa sɔnna sinon ni Lagare kɔni kumana dɔrɔn ne bɛ kuma ok ko fɛnw ko aw ka bɔ aw ka levement k'e dogo ka na k'e na k'o ci are o taara a la o taara a la are o kɛra don Lagare ye nin faamuya e ka segin kan ta ne yaro ne kɔni yɛlɛ la ala ma segin kan ne ma nin faamuya ale e tɛ ka faamu e tɛ ka ye ok levement k'e dogo ka na k'e na k'o ci o taara a la donc ne ka sɔn kura de ye quoi ni yɛrɛ ka morceau de ye i y'a ye wa nin sɔn ne tɛ nin sɔn in na dɛ parce que nin ma faamu
mɔgɔ b'a dɔn n'a bɛ ka fɔ de ko zo a ye n'a minɛ a k'an kan tigɛ mɔgɔ t'a dɔn fɛnɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka an bɛ so o kɔnɔ so bɛ se kana minɛ k'an kan tigɛ cogo ale t'a dɔn n'an bɔra kɛnɛ ma kɛ n'a sɔrɔ nin ye signalement di lagare fana ko mɔgɔ t'a dɔn ko nin y'a sɔrɔ nin ye filanan ta k'an ye filanan wa awɔ ne tɛna ale fimani ne tɛna fila ta ka fara ale kan ayiwa lagare n tɛna foyi fara kan kana jɔrɔ o la i kɛra n kere ok dɔrɔn kere merci beaucoup ayiwa Mali kunnafoli kanubagaw ko ka foli belebeleba d'aw ma kɔni cɔni baraji an y'a wele aw nana an ka wele lamɛn an ka fanu an b'aw yɛrɛ fo k'aw wale ɲuman dɔn n'aw de b'an suit sanga ni waati su ni tile aw tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina an fana ma ɲina aw kɔ ko foli belebeleba y'aw ta ye an tɛ yɛlɛ sa ka yɛlɛ an ka yɛlɛ an ka yɛlɛ kɛ lagare an ka yɛlɛ de ya an ka yɛlɛ an ka dabila an ka da mun kɛ ne bɛ kɛ yɛrɛ lamɛn ne bɛ départ kɛ ne bɛ muso de kɔfɛ ni muso y'a bila yɔrɔ jɔn de bɛ k'i wele tantɔ jɔn de bɛ k'i wele non mɔgɔ tɛ k'an wele allo appel in ta lamɔrikɛ don wa lamɔrikɛ to sa ne y'a fɔ k'i ka Ferrari ta o ko jɔn Ferrari de bɛ k'an wele ne ko alalahila ok problème t'a la n bɛ na ala kana sɔn mission ka perdre dɛ sufɛ wa sufɛ ko ma ye Kulubali sabali Kulubali sabali mais appel kana kasi mais appel la ne kasi la i ka appel kɛ kana ok ayi non c'est-à-dire dɔ de bɛ ka kuma kɛrɛfɛ c'est mon ami ko ok n bɛna ni kɛra kuma la Kulubali e bɛ ne faga koyi n ka patron bɛ ka ne de kɛra kuma i ka patron fɛ ok non ayi muso wala ne ni ara i kɛra n kere n'ala sɔrɔ ma problème foyi t'a la appel tigɛ kana to ka appel kɛ ne y'a fɔ ko nin so nin heure la i kana to ka appel kɛ i bɛ se ka appel kɛ nin heure la cogo di e b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ne kɛrɛfɛ voilà kana to ka appel kɛ sa ok problème t'a la wala i b'a kɛ tan duuru ye o tuma sariya mara ko Fune ye nin Yaro Fune yɔrɔ nin kɛri ɲɛna Yaro e ko k'e ka patron patron muso ma bon patron muso ma wa ne kɛ do ne cɛ de ye kɛ do e ɲɛ t'a la wa cɛ numéro i kelen kelen Aïcha cɛ ayo mission do mission o bɛɛ la foyi ma tɔɔrɔ ko dɔ de b'a kɛrɛfɛ o tuma ne de ye dɔ b'a kɛrɛfɛ ne de ye dɔ ye kɛrɛfɛ jɔn bɛ k'e kungo gɛlɛya e de bɛ ka ne kungo gɛlɛya sinon ne ni cɛ de bɛ affaire la e ni cɛ de bɛ affaire la n ye da bɔ a la lagare k'i ka wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ani mɔgɔ si tɛ kuma na ani matɛnɛ de bɛ sɔrɔ kuma la matɛnɛ a filɛ a kun a lajɛ o de b'a kun nin ye batɛnɛ nin tɛ matɛnɛ ko nin ye batɛnɛ ko nin tɛ matɛnɛ nin ye batɛnɛ de nin ye batɛnɛ de mɔni matɛnɛ ma ka matɛnɛ a lajɛ matɛnɛ a téléphone to sa batɛnɛ ne ni ara an ka tɛmɛ o kan quoi an ka tɛmɛ o kan an b'o tɔ kɛ mais Yaro nin ye ŋanamu ye dɛ ŋanamu cogo di mɔgɔ bɛ se ka ŋanamu kɛ wa téléphone filɛ mɔgɔ filɛ ka tila ka appel kɛ ko ŋanamu ni ye batɛnɛ ne ni ara nin ye batɛnɛ de batɛnɛ de filɛ kuma na tan arajɛ i m'a ye wa i ye batɛnɛ ye wa batɛnɛ de bɛ ka kuma ne fɛ Fune a ka ɲi an bɛ mobili ko a ka ɲi a kana na ne sɔn cun kɔnɔ a ka ɲi nɔ Yaro n tɛ nin sɔn cun kɔnɔ sa n tɛ nin sɔn cun kɔnɔ yafa ma i y'a mɛn wa n tɛna fɔ batɛnɛ k'an wele su fɛ tun fo k'an sɔn n tɛ appel yɛrɛ ta ni yɛrɛ ka appel tɛ n tɛna mɔgɔ ka appel décrocher i y'a mɛn wa Fune kana na to k'an kunko gɛlɛya sa ne ye mun kɛ Yaro n ye mun kɛ n tɛ ala mun ye e de bɛ ka mɔgɔ kunko gɛlɛya fɛn ta plateau ta fɛ tan tɔ e bɛna kunko gɛlɛya kana ka i y'a ye n'aw kasira ne bɛ kasira ok i ka tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ e ka nin yɛrɛ tɛ kuranɛ kɔnɔ donc e bɛ ka min kɛ o bɛ kuranɛ kɔnɔ ne ta bɛ kuranɛ kɔnɔ kɛ e bɛ ka min kɛ e ka kɛ kuranɛ ta bɛ Ijumu Ajaru kɔnɔ Ijumu Ajaru Fune a tɛ fɛ k'o fɔ Fune a ka kurako in dɛ a bɛ fɛ ka kurako a bɛ fɛ ko e dara ka kura de ye ne bolo wa fo n'a kɛra téléphone kura ni mobile kura sinon kura tɛ ne bolo kura yɛrɛ bolo ne k'i bolo maa y'olu k'i bolo ala k'olu k'i bolo ala ka dɔn maa m'olu k'i bolo ala k'olu k'i bolo olu ka di n ye o ne tɛ maga dɔ la o i b'a fɛ ka min fɔ ne tɛ mago la i kɛra kɛ wala ye kalabanci wa a fɔ ko lagare yafa ma lagare yafa ma n bolo fila bɛ n kɔsɔ yafa ma n jo t'a la
fure e de ambra nyona e de ba fara ka bonyona kana na galonda na re kana galonda na re funete kana galo i chogore ko ni batene ba pera ma batene ngom matene de do ere ayi la maga ke bae suno ma de fora ba ngaso ba mala ke ni ke awa ya ro ngani ma parce que ni munu me ga cha ya go jugo OK au bye bye les amis bye bye sai ke ma ko ka tu abona ka pajira de no ma tu abona pajira dun ka tu abone pajira o chien kuna fori OK kwa ka do ka abona ka pajira awo na o do na be maru kuna fori tape na mi sura o do o tuma shara mero ko wa alaikum salam merci beaucoup